agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye juin kalo tile 5 san 2026 an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn jani sugandili la don o don sɔgɔma ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to diɲɛ fan 14. sɔgɔmada in na baabu o bɛna na taa n'an ye min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri minnu bɛ sen na ani fɛɛrɛ kura minnu sigilen no sen kan. Min ye AIS wolomasiri tabaw ka dagatigi kura n'o ye Général de Brigade Magan Alassane Jara ye. Ale ka kumaw ɲɛfɔra a kan ka taa baara kɛ cogo min na kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Fala ni waati na Kulubakaw fɛ yen sanu jɛkulu kura min sigira jamanakuntigi fɛ. Ale ka baara tali kun fɔlɔ bɛ kɛ bi ni Ala sɔnna ma tile kɔnɔna na ana dɔ di ana kibaruya dɔ di maaw ma o ko hukumu kɔnɔna na. Min ye OCS ye n'ale ɲɛsinnen don dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw olu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ. Dɔrɔgu tɔni 161 ale ta kɛ o la kunu o ɲɔgɔnna famana ka kɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na o baaraw kɛra cogo min an n'an da don o la. Sajo Kamara ka tile 40 sarakabɔ fala ye kunungo a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min wasara kosɛbɛ Kati Malibugukaw fɛ yen n'o ye ale yɛrɛ faso ye Katikaw fɛ yen. Maanifin bɔra ka taa min ye Tasibila ani Bonyamasegi kuranɛ kalan ni dugawu o kelen fana kɛra Sajo Kamara tɔgɔ la min ye Tumutu musow Alafiya olu fana y'o kɛnɛ sigi. Nyorodi Sahel Tasibila ka si Sajo Kamara ma fala ye olu ye bɔlɔnba dɔ tɔgɔ da a la. An n'an da don nin kuma ninnu na jamana kɔnɔna kibaruyaw olu bɛ yen kɔkan kibaruyaw fana bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ la sa ko min ye sɛgɛw ye k'u ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ Da Silva fala e b'a dɔn ne fana t'a dɔn dɛ u kɔni ko k'u y'ale de ta kunu bariyandulatiw kun tɛ yen Iran ye anw dasi 2-0 Faransi dasira Côte d'Ivoire fɛ 2-1 Espagne ni Irak ye 1-1 kɛ anw ye jaabi minnu sɔrɔ o ye olu ye sɔɔni an na tila k'an da don nin bɛɛ la maaw bɛ se k'a faamuya cogoya min na. Fala ye n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ ko n sababu ɲuman maanifin i kɛra cogo o cogo i bɛ moyen dɔ de la anw ye an ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ da musokɔrɔba la n'o ye Janiba ye ale ba o ye Ayisata ba ye a fa o ye Basiru ba ye olu ye kunyakarikaw ye Kayi marabolo la fala ye ntɛnɛn juin kalo tile 5 san 2006 Ndabama ka wozo ye o sera ale ma musokɔrɔba ale y'an to min ye falatoya sigi an b'o ka nin y'a san 20 ye sabula bi ye juma ye juin kalo ale tile 5 ye bi ye san 2026 san 20 kɔnɔ fala ye don kelen da kelen denw ma ɲinɛ mɔdenw ma ɲinɛ buramusow ma ɲinɛ min ye kalimɛw ni limanaw ye u ma ɲinɛ fiyewu fulamuso ale kɔ ka dugawu k'a ye ka dugawu sama ma a n'an ka forow bɛɛ lajɛlen bi an fana bɛ maaw hakili la jigi k'a fɔ ko min ye Jani a tɔgɔ dalen don min na fala o musokɔrɔba de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya lahara an ka maa ma fatura nin waati in na fala ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen Ala ka lahara sɔn sumaw ye u ni anw yɛrɛ bɛ taa jɛ kiti min Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ taa don ɲɛ ka o kɔnɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Nyorodi Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye Segukaw ka ba Tunkara ko ngalon bɛ da ɲɛɲɛ de la n'o tɛ fini de bɛ kɛ fɔyɔ ye ba Tunkara ensemble instrumental ngaramusoba do a ye dɔnkili caman da an ka jamana kɔnɔ a ka nin kuma in
a b'an hakili jigi anw bilama la fala ye jamana ɲɛmaw jamana marabaw jamana a kalifa bɛ maa minnu na bi u bɛ k'u se kɛ wulikajɔ ni cɛsiri la ka kɛ ni waleya tɛngu min ye an sɔrɔ k'a daminɛ min ye avril kalo tile 25 san 2026 la fala ye ka na se bi ma min ye wolomasiri tabaw ye u ye dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan wulikajɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye polisilakaw ye gendarmulakaw gardiw bere uruju bere suguya bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka pankurutigiw ma dongo do bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kabaw dogoyɔrɔ u ka maramafɛnw bogoyɔrɔ u yɛrɛ bɛ t'u dogoyɔrɔ tu minnu kɔnɔna na ba bɛ ka k'a la tu ani tile min ye k'u filenkolonci k'u da kolonci o bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na fana janto kɛlen don taji bɛ se ka don cogo min na an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya la maaw n'u bolominɛw k'olu lakana sigi sen kan min ye laɲini belebeleba 16 minnu kɛra o lawaleyali hukumu kɔnɔna na Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ n'o ye Modibo Keyita tɔgɔla pankurujigi kɛnɛ ye yɛlɛma donna baara kɛcogo la ye lakana tigilamaw fɛ finitigilaka minnu bɛ ye olu bɛ yen minnu tɛ ye olu bɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri ni minɛnw ye o sigilen don sen kan taalatigɛ jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan k'olu lakɔlɔsi jamana wɛrɛ lasigidenso minnu bɛ yan k'olu baaraw kɛ polisilakaw olu bɛ k'o kɛ duguw kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw lakana o bɛɛ lajɛlen sigira sen kan min ye jamana yɛrɛ ye a ko ni nin si tɛ labɔli kɛ a bɛ dɔ fara a ka don o don nka dugudenw ka faamu fala ye maa n'i bɛ bɔ hali de bɛ t'i ka butigi de la i ka carte d'identité bila i kun i bugunatigɛ sɛbɛn ka bila i kun a bɛ wulikajɔ minnu kɛ aw ka moto aw ka mɔbiliw aw ka bolimafɛnw aw bololafɛnw k'aw hakili to a bɛɛ lajɛlen na a sɛbɛnw ka kɛ aw bolo i n'a fɔ o tɛ labɔli kɛ armée ale ka baarabaw hukumu kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ ko kungokolo fandanbanda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ bi olu tu tɛ se ka to ten min ye maa mana na bawulen sirata bi fala i bɛ fila a ma wulikajɔ ni cɛsiri nana kɛ sa ko ka o lajɛ min ye maa ninnu ye u dogotu anu bɛ t'u yɛrɛ maadogo yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ka mɔnɛ don an ka maa caman na sirabaw fɛ fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan kunungo min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye laɲini belebeleba caman ba o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu dogolen don bi n'olu tɛ ka ye fiyewu musaka bilara ko ye fala ye sefa wari miliyari 2 ni maa min sera ka Iyad Agali ale yɔrɔ yira Amadu Kufa ni maa min sera k'o yɔrɔ yira fala ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 o na ta ka da o tigi ma min ye Abdulayi Mahamudu Bakayi Jalo ye ni maa min sera k'o yɔrɔ fana yira sa o fana ta ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 ye n'anbalakaw ka dangele k'a bɛ ka ɲini bi min ye Algabas Agi Intala ye ni maa min sera k'o yɔrɔ yira o ta ye miliyari 1 ye fala ye miliyɔn 500 Sedan Agi Ita n'u b'a wele ko Al Ansari Abdel Karim Al Kaldi ni maa min sera ka o yɔrɔ ye min ye Bilal Ag Sherifu Yeba ni maa min sera k'o ye o fana ta ye miliyɔn 500 ye Abdurrahman Albata Al Jazari ni maa min fana sera ka o yɔrɔ yira k'o bugunatigɛ yira min ye jamana ɲɛmaaw ye u ko ko miliyɔn 500 bɛ d'o tigi ma ni musaka ni nin wulikajɔ ni nin cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye min ye nin bamanciwale kɛbaa ɲɛmaaba ninnu u k'u ɲini k'u dɔn ka se ka kibaruya fana jɛjɛlen sɔrɔ ka di jamana ɲɛmaaw ma min ye maanifinw ka lakana n'u ka basigi bɛ se ka na cogo min na armée ale ye nin bolo da a yirala sa k'a fɔ ko min ye musaka in kɔni ye a sɔrɔlen don wa a bɛ yen maa min b'a yɔrɔ dɔn bi fala ye n'i bɛ se ka ninnu yɔrɔ dɔn n'i y'o fɔ sa gouvernement ale na min ye nin wari labila i ye ka kɔn o ɲɛ moto minnu bɛ yen fala ye n'an b'a fɔ o ma ko moto belebeleba ninnu i n'a fɔ moto taxi ɲɔgɔnna minnu bɛ yen bi ni bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kaba bɛ wuli ka jɔ kɛ n'o ye ko o kɔni feereli jɔra fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ min y'a munumunu salo ye an ka dugumisɛnw kɔnɔna na fana o fana jɔra nin yɔrɔ in na an bɛ pereperelatigɛ di fala ye a ma fɔ ko k'a dabila pewu dɛ a dulonnen de don parce que dugu caman maa bɛ k'an wele k'olu ka kunkolatalan baara don dugumisɛnnin caman bɛ k'an wele fana i n'a fɔ ka bɔ Segu fala ye ka taa Marakala k'olu b'a kɛ cogo di finitigilakaw olu kɔni ye min fɔ an ye a ko pereperelatigɛ bɛ sigira maaw bolo kunnafonidiw bɛna kɛ a la k'a ɲɛfɔ maaw ye hakilina minnu bɛ ka fɔ ani hakilina su minnu bɛ ka fɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye moto kɔni jɔli ye o ye san 1 ye o bɛ tila ka kurakuraya a wulikajɔ tɔw bɛɛ lajɛlen fana bɛ sen na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na jamana ɲɛmaaw y'o fɔ kungokolo fandanbana 39 don tɛ se ka kɛ o kɔnɔ fala ye ko don nataw la min ye laɲini wɛrɛw bɛna kɛ nka dugudenw k'a bila u kunna k'a fɔ ko bi k'u kan ka wulikajɔ ani cɛsiri sabati sabula lakana fɔlɔ o ye anw yɛrɛ ka lakana ye fala ye an ka duw ka lakana an ka duguw ka lakana an ka kinw ka lakana o bilama an yɛrɛ kan ka se k'an jɔniyɔrɔ fin o la
o la min ye mara kamabɔ b'an ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko dugutigilakaw alimamilakaw kafotigilakaw musokuntigiw ni kabalenkuntigiw u y'olu bɛɛ lajɛlen wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye banbanciya wale ni ɲɔgɔn wale tɛ se ka kɛlɛ fiyewu na an yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ kibaruya minnu b'an bolo an ka sirabaw an ka kɔbolo an ka dangandaw an ka maalajɛyɔrɔw ka olu bɛɛ lajɛlen saw k'u dɔn dugu tɛ bonya dugutigi ma cogo min na fala ye dugudenw fana kɛrɛbɛ tɛ ten cogo la u kan k'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri jamana ka ni laɲiniba in ka se k'a sabati wulikajɔ min filɛ senna nin ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛ kun ye fɔlɔ an ka jamana de ka kisi an ka sigidaw ka kisi an ka kɛ an yɛrɛ ye an k'an cɛsiri k'an jija lakana fɔlɔ o ye maanifin yɛrɛ ye fala i yɛrɛ ka lakana fɔlɔ i kɛra maa ye lakana fɔlɔ i yɛrɛ ka lakana ye yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli min ye yɛrɛta sɔrɔli fɛn o fɛn bɛna o kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen b'a sɔn k'a fɔ e yɛrɛ bɛ yen o la sa a ɲininen don dugudenw fɛ bi basigi ni cɛsiri ni wulikajɔ ni ɲinini u k'o bila u bolodala yaasa min ye nin degun min filɛ nin ye o bɛ se ka ta ka bɔ an da la cogo min falayi mali marali ma nɔgɔn dɛ mali de la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ko ɲɛmaw k'an ɲɛnabɔ hali n'an ka li sen kari la k'o ye ko gouvernement nɔ don n'an m'a lajɛ ten an yɛrɛ ka an jɔ an kɔkɔla ten wuluwuluji minnu b'an ka karew kɔnɔ soso minnu bɛ ka taa an susa don o don an ka dingɛkolo minnu karilen don an yɛrɛ ka yɔrɔ minnu tiɲɛnen don n'an ma wuli k'an jɔ k'an cɛsiri n'an ko nin bɛɛ ye gouvernement ye sanji woyo bɛ taa n'an ye sanji nata in na k'a sɔrɔ gouvernement ma na dɛ sabula gouvernement ci ka ca gouvernement ka laɲini ka ca gouvernement wuli ka jɔ n'a ka sɛbɛn min na bi o ye wolomasiri taba bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka lafiya hakili la o ni ko wɛrɛ ti bɛn o ni moriba yaasa dɔn ti bɛn o ni ko foyi ti taa ɲɔgɔn fɛ f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamu an k'a dɔn k'a fɔ foyi t'an bolo ka tɛmɛ mali kan dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan sidi ka nimoro filɛ nin wari ci wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon fala ye an bɛ taa moti n'an sera moti an bɛ taa cour d'appel la cour d'appel o b'an bila ka taa n'an ye tribunal de grande instance min bɛ baɲangarakaw fɛ yen yen procureur ale ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min fala ye a kɔnɔna man di han sabula k'a ye lakɔlɔsili kɛ k'a daminɛ avril kalo tile 24 na dugu min bɛ yen n'o ye 5 ye o dugutigi musa sagara ko min ye maa dɔw u nana ka n'o nikɛnɛ karaba a ka du kɔnɔ a bɔlen kɔ dɔgɔjɔ la min ye sira min bɛ bɔ baɲangara ka na 5 n'o y'ale ka dugu ye maa dɔw kɔni nana ka na mugu ci a la nɛgɛ kanɲɛ 18 waati min ye kalo tile 20 n'o ye avril kalo tile 28 ka dugu ya tile 29 na nɛgɛ kanɲɛ 23 waati fana usman nantume n'ale ye sɛnɛkɛla ye u taara ale fana fa irigilikaw fɛ yen min ye kenje komini kɔnɔna na jɛkulu marifatigiw fɛ minnu ma lakodɔn hali bi u balanna la k'a to suna la ka dalen a ka so min ye a ka dukɛnɛ kɔnɔna na ka taa fa maa sabanan min n'o fara sa o ye abibu yalikoye ye ale ye maire ka dangan ye kenjekaw fɛ yen conseil fana don min ye kapu kɔnɔna na baɲangara u ye ale fana sɔrɔ a ka so k'a fa kenje nɛgɛ kanɲɛ 20 waati o kɛra maa fɛ maa min ni marifa tun b'o bolo o kɔni ye mugu ci a la n'o ye marifakisɛ yɛrɛ ye k'o mugu ci a la naaninan o kɛra isi aka tapili ye ale ye dugutigi o ka kankɔrɔtigi ye bagali tupekaw o fɛ yen ale fana taara fa a ka so jɛkulu marifatigiw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati maa minnu ye nin waleya ninnu naani bɛ kɛ fala ye
u ma ye halisa u bɛ ka ɲini procureur ko sa ko dugudenw k'u hakilila tigɛ sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw ko olu bɛ sen na yaasa bolo bɛ se ka da ni maa kɔfɔlen ninnu kan cogo min na y'a minnu fana kɛlen don k'u dɛmɛ nin baara ninnu na k'u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen ɲini sariya ko b'a ka baara kɛ ka se fo a se dan na yaasa nin ko in ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na min ye procureur ye Mahamadu Bema Konate ale de ye procureur ye nin waati in na Baɲangarakaw olu fɛ yen office de stupéfiant n'o o ye drogue ni kiribikirifɛnw kɛlɛli jɛkulu ye fala ye ale ye wulikajɔ kɛ kunun ko drogue mun sɔrɔla a bolo ɲinan san kɔnɔna na OCS kabi a sigi sen kan san 2010 fo kana se bi ma a kun man ka deli ka nin drogue ɲɔgɔnna jeni fɔlɔ tɔni 161 min ye drogue min ye u taara n'a ye Jogari maaw fɛ yen ka taa bɛɛ lajɛlen ka tasuma kɛ a la ye cocaïne ale kilogramme 5 bɛ a la min ye u b'a fɔ min ma sa aw ka yalayala furaw o tɔni 52 o bɛ a la fɛn minnu bɛ sa n'o o ye shisha charbon ye o tɔni 90 bɛ a la min ye minɛnw ye sa n'o bɛ kɛ shisha bɛ dilan ni minɛn minnu ye a n'a maɲɔgɔnlenw olu fana caman o 10 ani 256 o bɛ a la minɛn caman OCS directeur danga n'o ye contrôleur général de police Basiru Bambaye a ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ kabi OCS sigira sen kan o de la sa wulikajɔ ni cɛsiri kɛra min ye camion 13 o de minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ OCS la ka taa ta kɛ o la Jogaw fɛ yen procureur kun ka ciden bɛ yen dugutigi ka ciden bɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye olu ye ko lakana bɛɛ lajɛlen kɛ k'a cɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa fo Jogari la Dawuda Kan ni ale yɛrɛ ye Jogari maire ye ko in kɛra ale ɲɛna a ko san ko OCS ye nin baara in kɛ wa a bɛ k'a to lakana ni basigi bɛna an ka jamana kɔnɔ wa min ye denmisɛnninlakaw ye a b'olu kisi drogue ko ma ni minɛn minnu jeninen filɛ nin ye olu bɛ tila ka bɔgɔ k'a kan dayi ka tila ka min ye a sɔnsɔn kosɛbɛ min ye a bɛɛ lajɛlen kɛlen bugurimugu ye tuma min u bɛ sɔrɔ k'a datugu ko ni nin waleya in tora sen na ni OCS sera ka nin baara ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ san kɔnɔ fala ye ko ni ala sɔnna a ma hali ni drogue ko ma ban sa a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ an ka denmisɛnw olu na kisi drogue ale kɔlɔlɔ ma kunun ko Kati Malibugu la fala ye Sajo faso la min ye tile 40 sarakabɔ ye a kɛnɛ sigira kabini salifana waati Général d'armée Sajo Kamara ala ale ka kalifa minɛ a la avril kalo ale tile 25 san 2026 waleya in kɛli ni bi cɛ nin y'a tile 40 ye o sarakabɔ de kɛra kunungo maa ma falen minnu b'an ka jamana kɔnɔ min ye ministres ye sɔrasi ɲɛmaw gouverneurs ministres kɔrɔw minnu bɛ ministère la bi min ye sɔrasiw ka dagatigiw ye dugudenw kabilatigiw préfets sous-préfets min ye écoledenw ni école karamɔgɔw ye Kati cɛna muso denmisɛnnin maabakɔrɔ fala ye bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa min ye nin kunungo sarakati bɔyɔrɔ in na ka dugawu kɛ min ye général ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ tumutukaw fana m'a bila dagirinda la musow ka jɛkulu min bɛ tumutukaw fɛ olu fana ye dugawuden kɛ kunungo Sajo Kamara ye ka bɛn n'a ka tile 40 sarakabɔ ye min ye musow caman ba de olu farala ɲɔgɔn kan préfet ka bureau kɔnɔ min ye alafiya musow ye tumutu u y'a yira sa k'a fɔ ko Sajo ye min kɛ olu ye a tɛ ɲɛ fiyewu f'u ka dugutigilakaw wele min ye morilakaw k'olu wele kuranɛ k'o kalan seereya caman kɛra kɛnɛ ka sɔrɔ a su fɛ fala ye ani dugudenw Sajo ye baara min kɛ tumutukaw yɛrɛ ye waati min na a b'a ka sɔrɔ a siya la a b'a 12 fili la fo kana se a kɛlen wolomasiri tabaw ka ministre ye taama ma kɛ fiyewu n'a ni tumutu musow ma ɲɔgɔn ye k'u dɛmɛ k'u bilasira ka kibaruyaw d'u ma u bɛ se ka mago ɲɛ cogo min maa nana kɛnɛ ka sa kuranɛ kalanna fala ye min ye kuranɛ k'a jigi pewu k'a ban ka bɛn ni salifana ye k'o seli ka tila tuguni ka dugawu don k'olu fana daminɛ tuguni i b'a dɔn tumutu kɔni n'a fɔra kuranɛkala fala ye k'a daminɛ sɔgɔma fo wulafɛ don f'i bɛ ɲinɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ min ye silencieux ye n'o ye Seydou Basiru Ɲaganu ye colonel ale min ye dagatigi ye a ye kuma ta Sajo ka sɔrɔ a siya kɛra cogoya minnu na a y'a la kumabaw fɔ waleya minnu fana kɛra avril kalo tile 25 a y'i da don o la maa ko fɔlen a jɔyɔrɔ tun ye min ye ani nafa min tun bɛ a la a y'a da don o bɛɛ lajɛlen na a ko a bɛ min ɲini dɔrɔn maaw ka dugawu kɛ Sajo ye sabula a ye baara min kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan a taara ka min ye doniba to olu sɔrɔsiw bolo bi wa b'u jija yaasa ka se ka se fɔ a dan na min ye Isaka Nazim ye fala ye conseil régional président ale fana ye kuma ta ka ladilikanw di
ka bilasiralikanw di ka dugawu don kɛ min ye Sadio Kamara ni maa fatura musow olu tɔgɔla fana muso ɲɛmaw ye kuma fana ta ka taa se gouverneur ale kun ye maa min bila ka taa kɛnɛ kan tumutu cɛna muso n'a a dugulen bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen dugawu kɛ sa ko min ye général ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Nyoro di Sahel-kaw ka kɔ Sadio ka tile 40 ye juin kalo tile 3 fala ye olu n'u ka maire ka taa fara dugutigiw kan ni ye gouverneur ye général de brigade Ali Anaji olu ye bɔlɔn belebele dɔ tɔgɔ ta ka da Sadio la Nyoro di Sahel-kaw fɛ yen fala Nyoro-kaw fana ko k'u tɛ se ka ɲinɛ Sadio kɔ o la sa u ka kimi bɛ n'a fɔ ma ko Jawelikaw olu ka dugutigi ale ye bonyamasegin kɛ gouverneur yɛrɛ ye Sadio Kamara ka baara minnu kɛra a n'a ye fɛɛrɛba minnu sigi sen kan ka i da don o bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ dugudenw ye o kɔfɛ sa plaque min bɛ yen ni a tɔgɔ sɛbɛnnen don kan ka bɔlɔn belebeleba in tɔgɔ da tɔgɔ la sa u ye o plaque dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min waleya ɲuman don min ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ olu tɛ se ka Sadio sara sɔrɔ hali kɔsa in na a bɔra ka taa kan min kurumukali kɛ fala k'a tun bɛ to ka taa la ye waati caman yaasa baara ka se ka teliya Nyoro bɛ se ka lakana cogoya min na min ye Nyoro gouverneur ye ale ka kibarudilaw ye nin bataki o bila kana fala ye lakana ko ta na sira fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko AES jamanaw olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye wolomasiri tabaw ka gun kan o la sa ɲɛmaya kan ka di maa min ma n'o ye général de brigade Magan Alassane Jara ye kunungo ale tun bɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi a ye ale bisimila hakilinaba minnu bɛ k'olu ɲɛfɔ a ye Magan y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko tigana tɛna na ye baara la sabula ale de tun ye sous chef des opérations ye masawulen bilara ale de nɔ na o la sa yira la k'ale ka taga AES o baaraw kɛ a ko a ye ladilikan minnu mɛn a n'a ye bilasiralikan minnu mɛn o na kɛ kuntilennaw y'ale bolo yaasa laɲini bɛ se ka sabati cogo min na min ye AES ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ale bɛna bɔ Bamako ka taa baara min na Mali ka baara don jamana ka baara don min ye AES duguden bɛɛ lajɛlen ka baara don wa ni Ala sɔnna ma a kunnawolo a b'o ɲini k'o di Mali ma an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na n'an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Farafina kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn lajɛ belebeleba fɔlɔ o baaraw daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na ya tarata tɛmɛnen premier ministre ale de ye kurumukari kɛ min ye jɛrɛ in ye a ŋaniya a bɔra Mali kunnafonidilaw ka soba ale yɔrɔ n'o ɲɛmaa ye Banjugu Dante ye waleya in kɛkun ye min ye bɛn ni kelenya ka don kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ hakilila falenw ka kɛ Maroc ale ye ko in denfa ye tile 4 kɔnɔna na sa maa ma falen minnu nalen no kunnafonidila ŋana minnu nalen do ka bɔ farafina kana fara Mali taw ka sa olu na hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ b'a to sa u bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan kunnafoni minnu bɛ di farafina kan a ka di kunnafonidilaw minnu yɛrɛ bɛ farafina kɔnɔna na yaasa o kumakanw bɛ se ka kɛ kelen ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na Sori Ibrahima Mayiga n'ale yɛrɛ ye jɛrɛ in secrétaire général ye a ko nin ka kan sabula bi kunnafoni caman bɛ di kunnafoni jatigintanw ka cɛ a la diɲɛ kunnafonidila caman bɛ bi u sigilen don fan wɛrɛw fɛ u bɛ lɛrɛkumɛnɛku kɛ ka kibaruyaw ta k'u dulon ɲɔgɔn na k'a fɔ nka u fanga ka bon musaka min b'u bolo o tɛ anw taw bolo wa min ye se min bɛ u ye o t'an taw ye o b'a to u ka kumaw bɛ se yɔrɔ jan nka an yɛrɛ k'an ka fɛɛrɛ min sigi k'an ka kanw k'olu ta k'olu don ba la ka baara kɛ n'o ye ka kuma an ka dugudenw fɛ u ka faamuyali kɛ k'o b'a to min ye nin ko ninnu ye a caman bɛ se ka sigi sen kelen kan a y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu nana u ma bɔ AES jamana dɔrɔn na dɛ AES ale bɛ yan cogo min Haïti bɛ yan min ye Maroc bɛ yan Rwanda bɛ yan Afrique du Sud Côte d'Ivoire Benin Togo ninnu bɛɛ lajɛlen Sao Tome et Principe maaw bɔra jamana min na sa ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se maa
2 ani 50 ɲɔgɔn ma olu de bɛ Bamakɔ baara in na ko ni Ala sɔnna a ma ko bɛna kun cɛ ni Bamakɔ tɔgɔla gafe min ye o labɛnni baaraw fana bɛ senna kabini u ye kibaruya fɔlɔw mɛn ale ni kunnafoni fɔlɔ minnu dira laɲini kɔni ye min ye farafinna kana sɔn tuguni fiyewu ma k'a ka kunnafoni di a yɛrɛ kɔ min ye kunnafonidila minnu nana u n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ sigi hakililaw kɔnɔna na jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ se ka hakilila falen-falen ni kunnafoniw di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara sigi sen kan Salifu Sanogo ale min ye jɛrɛ in labɛnbaa ye a ko k'u ka laɲini y'o ye Segukaw fɛ yen Segu procureur tajikew kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye bataki bɔ kalo in tile fɔlɔ k'a yira sa Segu kɔnɔ maa bɛ yen bi k'e de bɛ taji feere yuruguyurugu la maa bɛ yen bi k'e bɛ taji ko kɔni kɛ ŋanamu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko i kɛra pɔmpisi ye o i kɛra gérant ye o i kɛra mɔgɔ sugu ye n'i tɛgɛ taara fala ye ale b'a yirila k'a fɔ sariya ye min ye o na boli kan sefa wari 100,000 i na o sara nin ka ca dɛ ne yɛrɛ kun ɲɛna ko 1,000,000 t'a n'o 100,000 fala ye k'o ye a ɲangini ye ko i b'o sara Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro lycée o tɔgɔ dalen don Joba Jara la o fana y'an ka petipetini dɔ ye olu ka san o san u bɛ ɲɔgɔn lajɛ min kɛ n'o o ye seko ni dɔnko ɲɔgɔn lajɛ ye o kun cɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnw ye tako duurunan in kɛnɛ kan seko ni dɔnko min ye barosigiw ka hakilijagabɔw kɛ ntɛnw ni ziiriw k'olu da marabolo ɲɛmaw ka taa fara akademi ɲɛmaw kan olu bɛɛ lajɛlen yera lajɛ in kɛnɛ kan denmisɛnninlakaw kɔni ɲɔgɔn dan kɛ sa dɔn tɛgɛrɛ min ye caciriw ye ka taa se exposition ma fɛnw dilanlen ale ni densɛw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye an ka laadalafiniw olu fana kan ka don ekɔliden ninnu ye tasibila kɛ u ka ekɔli karamɔgɔ ye ekɔli karamɔgɔ min n'o ye Musa Kumare ye ni Ala y'ale ka kalifa minɛ a la u y'o kɛ ziiri maana dumanba ye k'o bɔ k'o da maaw tulo kan min ye baara in ye sa u y'a yira sa ko a kɔni bɛ kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ min na kalanso olu kalanso ɲɔgɔn na denmisɛnnin 800 lycée in kɔnɔna na olu de sɛbɛn nin ɲɔgɔn da in na Kulukorokaw olu fɛ yen Sénégal kɔkan kibaruyaw nasiraw la Sénégalikaw fɛ yen fala ye olu ka musaka a kuma kun cayara sabula a yira k'a fɔ ko Sénégal juru min b'a la bi o ka ca kosɛbɛ yaasa a ka se ka bɔ juruko hukumu kɔnɔna na k'a tibitaba barika bonyana o la sa mankanw nana caya min ye yɛlɛmali min kɛlen filɛ nin ye ka min ye Ousmane Sonko bɔ yen ka na ni premier ministre wɛrɛ ye fala ye k'o bɛna n'a to sa FMI maaw olu nana Sénégalikaw fɛ yen ka na nin baara in kɛ ka na kimɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ Ousmane Sonko kun kɛlen don ka kangaran da k'a yira k'a fɔ ko Sénégali ka kow ka sigi sen kelen kan u ka jɛ k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ e ko alamisa nata in min ye FMI ni Banque mondiale ye olu tɛna cun Sénégalikaw fɛ yen ka n'u ka baara kɛ i n'a fɔ u ye laɲini kɛ cogo min na wa Niger jamanakuntigi ale bɛ taamala nin waati in na n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ye Turkikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko a ka baara in senfɛ u ka wolomasiri tabaw ka minisiri u ka jago minisiri kuran ni jiko minisiri ka taa se sɛnɛko minisiri ma olu bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ u ni Turki kan k'u bolo don ɲɔgɔn bolo nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na u ka jamana ale kɔnɔna na Burkina jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa kɔni bɛ kuma tuguni fala ye i ka kuma na n'i ye Ibrahim Traoré tɔgɔ fɔ i k'a fɔ ko camarade ko k'o don bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ la k'o don kumakanw bɛɛ la min ye premier ministre ye ale ko a ye décret ta ka ban ko fɛn o fɛn bɛ yen bi n'o kan ka kɛ laseli la n'o kan ka kɛ sɛbɛn na walima n'o kan ka kɛ bataki la kɛnɛ kan walima dogo la sɛbɛnniw ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ k'i k'a sɛbɛn ko camarade ko k'o fara Ibrahim ale tɔgɔ kan Benengaw fɛ yen Benengaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma kalanta nata ye musomaninw olu kɔni bɛna don kalan na fu yaasa muso caman bɛ se ka don kalan na cogo min na sabula k'u y'a jateminɛ npogotigininw ka colo cayara kosɛbɛ u kɔni mana daminɛ dɔrɔn paraw kilasi 6nan u bɛ waa wɛrɛ ka taa n'u yɛrɛ ye k'a wari ka ca jamana ɲɛmɔgɔw ko sa ko k'o musaka bin ka bɔ yen n'u sera kilasi 6nan u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na hakili dilantigɛ la yaasa ka se ka musomaninw k'olu caya kalanko hukumu kɔnɔna na fala ye n'an bɔr'o la farikolo ɲɛnajɛ an y'a fɔ ko kunun ko min ye ndulatiw caman tun bɛ diɲɛ fɛ Mali anw ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na o tun ye Iran ye ani Iran ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na sa o ye Turki ye Turki jamana dugu min o ye Antalya ye Antalya in ale yɛrɛ bɛ kwaji dawolo fɛ fala ye anw kɔni ka maaw taara kɛ ka yen fa tewu fédération in fana ni jama taara dɛ o fana bɛ ka jama cɛ ka yaala dɛ o tɛ ko la juguman ye o mais filani foyi in de o de ma bɛn mɔgɔw ma nka an bɛ dugawu kɛ komi entraîneur yɛrɛ tun t'an bolo entraîneur t'an bolo joueur caman ma na an bɛ dugawu kɛ joueur tɔw mana na tuma min an kana lajɛ entraîneur kura fana bɛna na min jira an na
fala ye o bariyandulatu humu kɔnɔna na min ye coupe du monde labɛnbaw n'o ye kongokaw ye olu ni Danemark ye fu kɛ kunu Belgiquekaw olu fɛ yen Kongo ale kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Faransi ale fana ni min ye Côte d'Ivoire tun bɛ bariyandulata na o tun bɛ ka kɛ Faransi dugu dɔ kɔnɔna na fala ye Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ 2-1 Espagne ale dɛsɛra Irak la o banna 1-1 na min ye nin jamana ninnu tilancɛ bɛɛ lajɛlen taatɔ lo coupe du monde kɛnɛ kan fala ye ka taa sa min ye ka t'u jɔyɔrɔ fa Côte d'Ivoire yɛrɛ ale kɔni ka labɛnw cogoya ɲɛna kosɛbɛ Faransi ale ka bɔko fɔlɔ tɛna k'a ni Senegal de ani Senegal bɛ groupe kelen na n'Ala sɔnna a ma Didier Deschamps nin na k'ale fana ka coupe du monde laban ye Fédération malienne de football ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u tun ye degekaramɔgɔ ɲinini min daminɛ ko n'a baara kun sigira sen kan avril kalo tile 28 k'a kun forila mai kalo tile 26 k'u ye sugandili kɛ sugandili min y'a to u sera ka maa min ta zen k'o ye Anthony da Silva ye Anthony da Silva ko o kɔni bɛ bɛn u ka hakɛw kɔnɔna na u ka laɲiniw an'u tun ye o tuma e bɛ ŋɛ ŋun dɔ ye nin a fila don ko da Silva fana bɛ bɛn u ka hakɛw ma olu bɛ fɛ ka laɲini min kɛ olu bɛ fɛ ka baara min kɛ ko ale bɛ se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bi ka farikolo ɲɛnajɛ k'a sigi senkura kan ka ninkura fiyɛ a la jaabi ɲɛnama olu bɛ se ka sɔrɔ waati kuntalajanw kɔnɔna na cogo min na ko olu ka kuntilenna o min ye k'u y'o fɔ a ye k'a sɔnna o ma a bɛ se ka baara kɛ ten o cogoya la u y'a yira la fana fala ye sosigi bɛ a la dɛ min ye an ka championnat ye k'o lawuli k'o jɔ ka ndolatilaw k'olu dɛmɛ minnu bɛ kɔkan ani minnu bɛ kɔnɔna ka se ka baara kɛ n'olu fana ye yaasa an ka se ka équipe ɲɛnama sɔrɔ duguma fo sanfɛ ko u y'o laɲini a fɛ olu ka ko kɛ kun ye min ye an ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ farafinna ndolatanw ani diɲɛ ndolatanw na an ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye nselan ndolata ye a ka yiriwa diɲɛ kɔnɔ ani farafinna kɔnɔna na sota fana ɲɛjɔyɔrɔ ka se ka kɛ o la sa denmisɛn minnu bɛ yan ka se ka olu dɛmɛ olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye entraîneur ye ko dege karamɔgɔ danga fala ye ko bɛna taa k'o ye soka ye ko nka ko fana bɛna ta ni fɛɛrɛ minnu ye ko olu bɛɛ lajɛlen ni entraîneur bɛ se ka baara kɛ cogoya min na wa a bɛna kɛ maa min ye jaabi ɲuman sɔrɔ farafinna yan an fɛ yan n'o lakodɔnnen don ko maa de bɛna taa ka o tɛna kɛ Jibiri Darame nin yan ne ko ne tɛ nin dɔn koyi fala ye wari de t'anw bolo kana jigin an na dɛ wari tɛ yen de ni entraîneur yɛrɛ kɔni b'o dɔn entraîneur kɔni ye wari de o i bɛ wari bɔ i b'a fɔ ne i mago bɛ na n'a ma kɛ i b'a gɛn o dɔrɔn de ye entraîneur ye fila t'ale la o musalaha tɛ yen dɔnbagaya ko tɛ yen teriya ko tɛ yen an mago bɛ coupe du monde na e bɛ se k'a ta n bɛ se k'a ta joli ni a filɛ n'i m'a kɛ i bɛ bila Arabi Saoudite taara ni Faransi cɛ in ye min ye coupe d'Afrique ta ko 2 kɛ yan u n'a bɛnn'o de kan an bɛ fɛ ka taa demi-finale la u ma taa u ko a ka ɲi hali n'u ye Argentine ci o t'olu bɔ olu nakun kun ye kun ye o ma sɔrɔ u ni cɛ farala o ye diɲɛ fan bɛɛ de ye voilà donc u kɔni y'a yira k'u b'a ɲini maaw fɛ sa min ye an ka jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko olu fédération kura min sigira olu ka kuntilennaw olu bɛɛ lajɛlen danganabɛnna bɛɛ lajɛlen kabini avril kalo tile 16 k'u ka laɲini ye min ye ka nimisiwasa di farikolo ɲɛnajɛ kanubaw ni farikolo ɲɛnajɛ senkɔrɔdonbaaw bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ balontan ko bɛɛ ka jɛ ka dege karamɔgɔ kura in dɛmɛ baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na k'o de y'u ka laɲini ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ Alassane Sulemani Mayiga ale ye fédération kunnafoni comité exécutif kunnafoni o commission kunnafoni président o ye ale nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kunnafoni minnu dira aw ma Ana Jara Falaye Keta Kasim Traoré an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sɔn ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu
à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP